Radio sababu kanmɔgɔw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sanga ɲa 2 tana gosira an fɛ yan o waati kelen kanmɔgɔw filɛ ni an ka seko Assistant Sangare ale ka moto bala waati na katelekaw fɛ o waati kelen kanmɔgɔw filɛ ni Ilyas Kone ale ka moto bala kale bɛnɛ o waati kelen kanmɔgɔw o be sɔgɔmada in na kunnafoni wala se waati o ko fɔ aw ye radio Royal FM sabu a ye 100 ani 4 sɔrɔ ladala kola o ɲɛnajɛw tun bɛ kunungo seko Assistant Sangare nana kana bonya kɛ an ye kunu bonya min ni an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na ani Zegwakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la radio sababu a ka di Zegwakaw ye radio yɛrɛ ka di Zegwakaw ye ani lamɛnbaa jɛkulu ye Dramane Sanogo ka foli don Zegwakaw sigilen bɛ fɛnba kan ka da la maladɔnya k'a fɔ baccalauréat n'o ye écoledenw ka ɲɔgɔndan ye sani sɔnni cɛ o kan ka kɛ o min kan kɛ an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ o ye fɛn ye n b'a to ɲininkaw fɛ o min kan ka kɛ o ye fɛnba ye satigɛla an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ baccalauréat a san filanan ne filɛ ni baki tɛ kɛla Zegwa yan ni haminankoba ye Zegwakaw sigilen bɛ min kan min ni a kɔlɔlɔ bɛnna ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ donna a nataw la ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ a la joona colonel Assimi Goïta ale ye Umaru Sissoco Embalo bilasira kunu nana badenya taama min na an b'a ladɔnya k'a fɔ a kun cɛra kunungo ka sɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale sera M5 RFP ma kunu ka hakili jabɔ walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ a la cogo min na Mali ka basigi Kɔrɔbarikaw fɛ Laurent Kurugabo a taara Fadugu la ka taa tasibila kɛ sangafoli kɛ a bamuso min tanyana ka to kaso la a taara ka taa dugawu dɔn k'a ye kunu ka sɔrɔ k'a don maa ma kɛra koba ye kunungo ninnu faralen ɲɔgɔn kan sɔgɔmada in na o de y'an ka sɔgɔmada in na dɔnkuwari bakurubaw ye dɔnkuwari min n'an b'a bonya ani karama ta k'a da Badara Sajaja Sise Badara Sajaja Kulibali ale kɔrɔ bi sɔgɔmada in na ka da k'a bɔra Bamakɔ ka taa Kucala bibi na a bɛ an fɛ yan Zegwa maladɔnya k'a fɔ jaabi min yɛrɛ Bamakɔ taga ani Kucala taga la o kɛra jaabi ɲumanbaw ye minnu n'o bɛ fara seereya tɔw kan kokura radio Royal FM sababu ye 100 ani 4 sɔrɔ a se o se san dɔw ta bɛ kɛ ɲɛnajɛbaw ye san dɔw ta bɛ kɛ an seko ye min an b'o kɛ walasa ka maaw hakili lajigin a la kunun ta ni kuma diyara an da an bɛ se k'a fɔ kabiri radio Royal FM sababu ye san yɛlɛma ɲɛnajɛ daminɛ fɛn min ni o ye nin kunun ta a ɲɔgɔnna famana ka kɛ a la o satigɛla ka da kan an mako tun bɛ adamaden fɛn fɛn na nin kɛnɛ ka kunungo bɛɛ lajɛlen tun bɛ yan k'a daminɛ dugutigilakaw ma Siaka Ouattara tun bɛ yan a kɔrɔkɛ nɔnabila la ka fara El Hadji Ibrahim Kuyate Mualim ka fara fɛn min n'o ye Mamuru Bamba Jankuru dɔ kaw fɛ yen nɔ Ilyas Kone ka bɔ kɛlɛ bɛnɛ o bɛɛ tun bɛ yan ka fara an bɛɛ lajɛlen kan Zegwa bɔra kunu bɔcogo la min n'a diyara anw yɛrɛ kɔni ye an ta ti dɔwɛrɛ ye foli don o siratigɛ la an b'a ladɔnya k'a fɔ an ka seko in n'o bɛ tali kɛ Seko Assistant Sangare la ale min ye man di a yɛrɛ y'a fɔ kunu nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ale ka taama nin n'a ɲɔgɔnna la ka taa maa sɔrɔ a ma deli ka kɛ nka k'a y'a kɛ kanu kama ka da ka ko radio Royal FM sababu ɲɛmaa a ye bonya min di ale kan ko a tɛ se ka bonya nin fɔ ka se a dan na kuma in kɛra kilanganw ɲinɛ yan kunu Karim Danbele tun bɛ yan Sala Jabate tun bɛ yan maa caman wɛrɛ tun bɛ yan ka seereya kunungo a baaraw ma a kɛra alikuranakalan ye
u ye kuranna jigin kunungo ka tila k'a jigin siɲɛ caman ka Yasin kalan anw ye ka tila k'a daminɛ an ka imamba la imam na n'o bɛ tali kɛ Bakari Kɔnɛ la imam Bakari Kɔnɛ la k'a daminɛ ale la ka na Elhadji Ibrahim Kuyate Malim ka na Segu ale yɛrɛ a ka kalanden minnu tuguna kɔ kana o ye dugawu kɛ anw ye kunungo o siratigɛ la dugawu kɛra an ye ka tila ka dugawu kɛ Zegwakaw bɛɛ ye ka tila an ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu ye ciladenw bila kunu ka na an ka kɛnɛ in kan a ye dugawu donbakiw ye jama min ye dugawu k'o ye kosɛbɛ Seko Astan Sangare a ye dakurunya fila fɔ kunu a diyara ye kunungo ka don radio Wulay FM Sabu studio kɔnɔna na ka tila ka don radio yɛrɛ directeur Karim Sidibe ka direction kɔnɔna na ka kuma lase o la kunungo an ka a dɔ lamɛn. La ilaha illallah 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 benu karamu godo Sheikh Tijani de yanga la ilaha illallah ala kan korta kalmatu korta ala kan kana kalmatu kana ala kan bo kalmatu bora ya malik ya ma do jon bora juna ngakilla o fola ye kalmatu fo ba ye mu banesira ira jego ko tede mu ye kalmatu fo ala ni ala kira kama nyini kalite uma te kalmatu fo la chama ba be jen korna kalamba chama ba be jen dara yuru kalamba chama ba be jen ma be jen ni mu ye a jogo de ba jen korna le te jen dara yuru te na ye jen kalmatu te na ye jen e jogo de be jen n'a farala k'an bɔ ni kalimatu ye kalimatu fɔbagaw de ko don kalimatu dɔnkili dabaw ko tɛ minnu b'a da ka ŋɛ nagɛrɛtu kɔnɔ olu ye dɔnkili dalaw n'o tɛ e min b'a fɔ i ni ala cɛra e de kalimatu fɔbaga ye wa an bɛ kalimatu fɔbagaw barika la o de Seku Hamaw la ye an bɛ kalimatu fɔbagaw barika la e ka ye san 24 an bɛ kungo kɔnɔ e t'i to dun e t'i sogo dun fɔ furabulu kɛnɛ ni yiriden bana min sɔrɔ i bɛ kungo kɔnɔ buntɛni ma ye kin sa an bɛ kin a m'i ka mɔgɔ dɔ kin i b'a fɔ ko i b'a dɔn i ni ala de bɛ ɲɔgɔn fɛ ni jɔnko kun don ɲɔgɔn kuma ko dɔ fɔra ko dɔ kɛra mais hali n'a lɔgɔ bɔra dunuya na e min cira tɔgɔ tɛ bɔ i la hali ni mɔgɔ m'a kɛ e min i cira fɛn min ye i b'o dɔn dɛ wa i b'a kɛ o tuma na an bɛ dugawu kɛ ala ka nafa n'a kɛbagaw ye ala ka nafa n'a kɛbagaw ye jama caman ba nin ko tɛ dɛ a fɔ b'a jama caman de ko don an k'an bɛ jama caman ba min ma an k'an bɛ mɔgɔ min dusukun sɔnna ala ye hali ni y'o cɛ kelen sɔrɔ k'a dugawu minɛ na i y'a mɛn hali ni y'o cɛ 10 sɔrɔ k'a dugawu minɛ hali ni y'o 11 sɔrɔ wa a dafara an b'a ɲini ala fɛ ala m'an dafara ni Seku Hamaw la barika ye ala k'an kɔrɔta Seku na kɔrɔta la ala k'an bonya Seku na bonya Seku na kɔni ɲanina mɛ a bonyana dɛ a kɔrɔta la mana t'i lɔ i b'a dɔn ko Seku na kɔrɔta la wa a tɛ majigi hali kiyama don ala k'an bɔ a nin ala k'an don a kan ala k'an don a kan i taara an kɔ i ma taa an kɔ i taara Seku na le kɔ ala k'an dɛmɛ n'a barika ye ala ni balimaya barika ale man Sangare barika an bɛnna fɛn ma o de ye Seku na ko ye an to ye Seku Hamaw Tijani ko ye ala k'an dɛmɛ n'a ye ala k'an bɔ n'a barika ye o de anw bɔ kɔrɔbɔ ka n'anw se yan o de y'anw don kulu walasa an jɔli fɛn m'an sɔrɔ wa fɛn t'e sɔrɔ dɛ an b'a ɲini ala fɛ fɛn kana an sɔrɔ fɛn kana an n'i sɔrɔ Mali yɛrɛ kuturu fɛn o fɛn i bɛ min bɛ hami ala kana fɛn kana n'a sɔrɔ ka kɛ laïcité ka kali bɛ ala kana fɛn kana wa faso yɛrɛ kɔnɔ ala kana fɛn kana an bɛlen sɔrɔ ala kana fɛn kana ala k'an bɔ an bɛlen so bɔli la ala k'an dɛmɛ n'an bɛlenw barika ala k'an dɛmɛ an bɛlenw barika la ala k'an dɛmɛ an bɛlenw barika la ala k'an to an baw kama ala ka ala kira kanu k'an to ba barikamaw barika ye bi jaabi Musafa ala ka dugawu baasi tɛ inshallah ne kɔni aya an kɔni Seku kɛra dugawu min ye o ye nin ye an fana tun bɛ fɛn min ɲini o kɔfɛ o tun ye an na kuma taa si an tun bɛ fɛ ka taa le an bɛ baara tɔ to Segukɛlaw bolo an tun bɛ taa baasi tɛ ne kun ye Seku Asan Sangare de mankan ye kunu kɛra bonyaba ye a bɔlen kɔfɛ arajoso la a y'a wajibiya fo a ka taa dugawu kɛ Karim Sidibe ka so kɔnɔna na nin kɛra bonya ye kunungo an bɛ bonya min sigi a yɛrɛ ma a y'a jira k'a fɔ ala ta kɔfɛ foyi tɛ Karim Sidibe sɔrɔ fo ni ala ta o dun o ye kuma min na an y'o minɛ ni sababa ye ni ala sɔnna ma
a ko tɔ kungo na ɲɛɲamulu lase aw ma waati wɛrɛ. Radio Wurel FM sabu dama alisa aw ni kunnafoni de bɛ ɲɔgɔn na. An bɛ foli ani tanu lase aw ma ka sanga an ka kunnafoniw ma. An b'a ladɔnniya k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ Zegwakaw kan tile fila in na, haminankoba, haminanko min n'a a ma faamu, n'a ma ɲɛfɔ, a bɛna kɛ gɛlɛya ye don dɔ, gɛlɛya min ni fɛɛrɛ tɛna na sɔrɔ a la. A kɛra cogo o cogo ni bagaloriya a tun bɛ kɛ Zegwa ka kɔrɔ, a kɛra cogo o cogo n'a bɔra Zegwa ka taa kɛ Kajulu a dabaliyaba ye maaw sɔrɔ. A kɛli Kajulu a tɛ i n'a fɔ a ka bɔ Zegwaka ye, nka a n'a kɔlɔlɔ de bɛ ɲɔgɔn na. Bibi in na ɲinan baccalauréat la école min kan ka taa ɲɔgɔn dan na la, a bɛ don école 200 bɔ ɲɔgɔn la. N'a fɔra diɲɛ don o don sɔgɔma baccalauréat tile 3 walima tile 4 bɔ ɲɔgɔn. O tile 4 kɔnɔna na denmisɛnninw ka bɔ Zegwa nɛgɛso la minnu logelen tɛ Kajulu, o ka bɔ yan don o don ka taa cours kɛ ka taa examen kɛ Kajulu. Sani yɛrɛ ka bɔ yan ka se Kajulu, maa min bɛ taa examen kama bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ hakilina wɛrɛ bɛ don a la. Ala k'an kisi. A kɛra accident o denmisɛnnin kofɔlɔ ka baccalauréat ɲinanta o banna. San bɛ na ninnu bɛ taa cogo jumɛn na nin dabaliya ban bɛ bɛɛ la. O hakili jagabɔ don nin siratigɛ la, nin kunnafoni dɔnna a ma mɛn ten. Maa dɔw kɔni b'a kan ka ɲɛɲini sanfɛla la, a ma faamu nka Zegwakaw sigilen bɛ nin sigi in na, maa si tɛ fɛn fɔ. O de la an b'a fɔ an ka kunnafonidiso la kuma bɛɛ k'a fɔ Zegwa kɛra i n'a fɔ a damana diɲɛ wɛrɛ de don walima a damana jamana wɛrɛw don. Min bɛ kɛ Zegwa yan i bɛ mɛn Mali kɔnɔna na walima diɲɛ kɔnɔna na i tɛ a ɲɔgɔnna ye. N'o tɛ nin baara min filɛ nin ye a ka bon hakili ma. Lycée kana kɛ yan, nka nin y'a sen ka san 2nan de filɛ nin ye. O fɛn min ye baccalauréat Zegwa a ekɔlidenw de bɛ taa bac kɛ Kajulu. An dun bɛ samiya la, o gɛlɛyaba min bɛ yen fɛɛrɛ jumɛn kan ka sɔrɔ a la. A kɛlen bɛ dabalibanko ye, dabaliban min ni maa minnu n'olu bɛ Zegwa kunnafoni kan ani an kɛlen bɛ ka débat min dayɛlɛ. An bɛna ɲininkali kɛ commission d'éducation bɛ conseil communal la Zegwa n'a ɲɛmaaya kalifalen bɛ Sinɛ Watara la. An bɛna ɲininka nin kunnafoni na nin kɛra kɛcogo min na, faamuyali jɔnjɔn ma sɔrɔ a la. U k'a fɔ walasa Zegwakaw bɛ se k'a faamu cogo min na, denfaw ani denbaw olu bɛ se k'a faamu cogo min na. N'o tɛ nin kɛlen bɛ kamanagankoba ye min kɛlen bɛ ka Zegwakaw kɔni dabali ban. Tiɲɛ na an kɔni ma lycée sɔrɔ fɔlɔ, nka n'a fɔra ko baccalauréat min kan ka kɛ an fɛ yan n'a bɛ kɛ kuma bɛɛ ko ka t'o kɛ Kajulu, a kɛlen bɛ dabalibanko ye. An bɛ dugawu don k'an denw ye min den bɛ yen o ka fɛɛrɛ tigɛ, a kana na kɛ gɛlɛya ye den yɛrɛ kofɔlen ma. Den selen ko baccalauréat la, wa kelen kɔni kɛlen maa ye kaban, a ka kalandenw nana buruja kama sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw fɛ. Anw ye kunnafonidila an bɛ na min fɔ a la dɔrɔn o y'a ye k'a fɔ maa minnu den bɛ baccalauréat la o k'i hakili to denw ka bac la, a bɛ kɛ kɛcogo min na. Hali n'an bɛɛ de bɛ jɛ ka bolo fara ɲɔgɔn kan ka t'o bila yɔrɔ kelen, walima ko kɔni kan ka kɛ kɛcogo min na k'o fɛɛrɛ boloda. An kɔni ye kunnafonidila ye, kunnafoni in fana bɛ yɛlɛn kosɛbɛ ka taa sanfɛla la walasa sanfɛmɔgɔw ka bɔ a kalama nin kɛra kɛcogo min na, n'a faamuyali jɔnjɔn ma sɔrɔ a la, walasa ka kunnafoni di adamadenw ma ni Ala sɔnna an bɛ n'o bila sen kan. Nin kɔni ye gɛlɛyaba ye, gɛlɛyaba min ni Zegwakaw sigilen b'a kan. Maa si tɛ ka sɔn ka kalaman don ɲinan nin ko in na min kɛlen bɛ ka adamadenw dabali ban bi. An kɔni ta ye kunnafoni ye, maa minnu bɛ Zegwa kunnafoni kan ani minnu bɛ débat groupe kan. Ni Ala sɔnna an bɛna ɲininkali kɛ Sinɛ Watara la, ale ye commission d'éducation min bɛ conseil communal la Zegwa, ale ye ɲɛmaa ye. N'an tilar'o la ɲininkali n'a sɔrɔ ani maire de ka kan, ni a ma kɛ baasi wɛrɛ an bɛ ɲininkali k'a la ka fɛn fɔ nin na an bɛ se ka min faamu. N'o tɛ nin ye koba de ye, koba min n'a man ka da ten, fɛn min kan ka sɔrɔ a la an k'a ɲɛfɔ commune denw k'a faamu, n'o tɛ a ma faamu ka ɲɛ. Mali kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Umaru Sissoco Embalo ale tun bɛ taama la an fɛ yan Mali la tile fila in na, taama min n'a kun cɛra kunungo. Colonel Assimi Goïta ale kɔni taara Umaru Sissoco Embalo ale taara bilasira kunungo Bamakɔkaw fɛ yen seni pankurudi kɛnɛ min bɛ yen. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Assimi taara a bilasira o yɔrɔ kofɔlɔw la. A dun k'a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye, ale bala ye Mali ye, wa ko ale yɛrɛ kɔni tɛ fama Mali ma. O siratigɛ la a tun nana o badenya taama de la. A dun ani Assimi Goïta o ye hakilina caman jira ɲɔgɔn na kunungo. Mali balontan jɛkulu Kuri Mali a laban ntolaci kɛra kunu
a kɛra Stade Malien ani équipe dɔw olu bɛ deuxième division na n'Ala sɔnna don n'a nataw la an bɛna o tɔgɔ di aw ma. Stade Malien ni ye Mali atako 60 o de kɛra kunu. Stade Malien kɔni y'a ta 3-2. Assimi Goïta tun bɛ nin kɛnɛ kan kunungo ka jɔnjɔn di o capitaine min n'o ye Stade Malien capitaine ye. A ye jɔnjɔn d'a ma kunungo. Tuma min na n'a ye jɔnjɔn di kunnafonidilaw gɛrɛla Assimi na ka kuma barani tɛngu a la dun y'a jira k'a fɔ ko Stade Malien ma gagné ko Mali denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen de gagnera, Mali ballontanna bɛɛ lajɛlen gagnera. Wa ko a bɛ wele se halisa denmisɛnninw ma furancɛ fanga min bɛ bi ko ka a senkɔrɔma dondo kosɛbɛ. O y'a sɔrɔ Salifou Keita Mali ballontanna kɔrɔ in ale tun ye maa welele kunungo an ka kunnafonidiso sanfɛ. O kunnafoni min ni o kɛra o ye ɲininkaliw tɛngu a la. A bɛ fɛn min n'o ye Salifou Keita min ye digira la kosɛbɛ n'o ma ban ye o kɛra ye k'a fɔ Yaoundé 72 k'a fɔra ko ale ye bi dɔ jɛn ko ale sannen don tiɲɛ tɔgɔ Mamadu ko ka taa olu ma ka na se bi ma o kumaw kɔni ko o ma ban a ye fiyewu. Misali la maa min ye avion ta yan ko ni i sɔnna ka don avion kɔnɔ donni ko ye ni di Alama de ye ka d'a kan ko avion bɛ se ka bin ko caman bɛ se ka kɛ a kɔnɔna na ko ka taa balontan kɛnɛ kan i kɛlen ka bi kelen jɛ ko k'a fɔ ko e sannen don o a ma ya walima min ma bɔ a kɔnɔ fiyewu Maliko la k'o kɛra o de ye k'a fɔ k'ale sanna ale t'a dɔn ale bɛ san cogo min na ka tila k'a bɛ taa bi kelen jɛ ko ale sannen don adamadeyaba ye ale sɔrɔ o la k'o de digira la kosɛbɛ a ka ɲɛnamaya o ko nin kɔnɔna na. Docteur Boubou Cissé Ibrahim Boubacar Keita ka premier ministre kɔrɔ kunungo ko a y'a ka minɛnw ta ka jigin parti politique min n'a bɛ f'o ma ko URD a taara kɛ URD o tɔnden ye kunungo. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ni a kɛra URD tɔnden hakilina dɔ de y'a bila ka taa o tɔn kofɔlenw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o siratigɛ la ko o bɛ hakilina caman jira o b'a jira fana k'a fɔ i bɛna sɔrɔ hakilina wɛrɛ b'a la min bɛ tali kɛ politiki nataw la don n'a nataw la n'a kɛra candidat ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a man ka bali maa caman na ka d'a kan ko n'i y'a ye a kɔni taara ka minɛnw jigin URD la ko o b'a jira k'a fɔ hakilina dɔ de b'a la o siratigɛ la dun an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko maaba caman tun bɛ URD kɔnɔna na minnu ni olu ɲɛmaaya ka kan yali olu sɔnna wa nka ko kɛrɛfɛ kumaw y'a jira k'a fɔ caman b'u la o caman sɔnna sani Docteur Boubou Cissé ale kana ni parti kofɔlen in na. Fɛn min n'o ye phytosanitaire an b'a ladɔnniya k'a fɔ o minnu n'o b'an ka sigida la yan a bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen na o ye dumunifɛn dɔw jeni kunu o dumunifɛn kofɔlen ninnu an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko dumunifɛn caman bɛ yen bi o caman dati tɛmɛnen don o dɔw la nɔnɔ b'o la petit pois b'o la ani fɛn caman wɛrɛ ani boisson kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko boisson caman bɛ ka min bi an bolo k'a boisson bɛɛ lajɛlen dati bannen don wa ko o minnu dati bannen ni maa mu hakili to a la ko a n'a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ directrice min bɛ phytosanitaire ɲɛfɛ bi a ye foli lase kosɛbɛ phytosanitaire kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana dondaw ma ko olu kɔni bɛ baaraba la ko nka k'a nana ye k'a fɔ yɔrɔ min yɛrɛ ni a dumunifɛnw bɛɛ donnen kosɛbɛ k'o ye Bamakɔ de ye o de la o ye tɔn min jɛnna a la kunungo a bɛ jɔ tɔn tan bɔɲɔgɔnko la boisson b'o la petit pois b'o la ani fɛn caman wɛrɛ ko o bɛɛ dati bannen don minnu ni maliyɛnw bɛ k'a dun k'u hakili to a la kosɛbɛ k'a d'a kan ko fɛn don fɛn min ni ani dunni o man kan. Douanzakaw fɛ yen kunu an b'a ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔjɔ mobili dɔ walima passager mobili dɔ bingannikɛlaw taara bin u kan ka an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka maa caman bɔnɛ a nin na maa 6 bɔɲɔgɔnko o de bɔnɛna a nin na kunungo Douanza mara la jalakili kɔni bɛ bi fɛn min n'o diɲɛ seleke naani tɔnba olu yɛrɛ nana ye k'a fɔ bi bɛ ka kɛ Mali kan kosɛbɛ n'i y'a ko jɛngɛ k'a lajɛ lakanabaa minnu bɛ yan bi Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan k'a laban a bɛ ɲini ka tɛmɛ maliyɛn yɛrɛ kan ka d'a kan ko fɛn min n'o ye a bɛ ti jɔ maa ba 90 ka taa maa ba 100 bɔɲɔgɔnko la olu de bɛ lakana kama a san 8 de filɛ nin ye ninnu bɛ lakana la Mali la foyi tɛ ka bɔ a ko la o de kɛlen bɛ ka maaw dabali ban o siratigɛ la ko sigi kelen kɔni ka fɛn min n'o ye MINUSMA tɛgɛnɔgɔnna bila u ka mandat la wa walima a n'a to nin cogo la maaw kɔni dabali bannen b'a ko la ka d'a kan Assimi Goïta n'a ka maaw olu kɔni tɛ ka foyi fɔ a ko la waati dun bɛ ka koron ka na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni ɲinan tɛ nin kɛra san o san nin waati b'a sɔrɔ
ko tɛgɛnɔ bilale a la. Kɔrɔbarikaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Laurent Gbagbo sigi kun kɛlen bɛ k'a kɔnɔ a ka duguw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mahama a bamuso tanyana kɔ ya k'a to kaso la kabiri a y'i kunda Mahama kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ a taara ka taa tasibila kɛ olu ye ka da kan ko olu tanyana ale kɔfɛ ale olu kɛra bɛɛ a ka ɲa ka taa a ka dugawu don kɛ k'a ka sangafoli kɛ ka sɔrɔ k'i kunda Mahama kan Mahama o ye a ka dugu yɛrɛ ye. Ani abaladuna k'a fɔ jama bɔra kunungo k'a bɛ jɔ maa ba naani ka taa maa ba duuru la olu bɔra kunungo ka Laurent Gbagbo ka a kunbɛn dɔw yɛrɛ kɔni ma d'a la a ka mobili kɔni bɛɛ lajɛlen maa caman ye gulo la kunungo ka a yira k'a fɔ olu ka jamana ɲɛmaa de nalen filɛ k'u tɛ maa wɛrɛ si fɛ wa ko a ka na joona a ka na waraka joona ka politiki daminɛ cogo la o ko min ka di olu ye o de ye Laurent Gbagbo kɔni abaladuna k'a fɔ kunu a taara a ka dugu la n'o ye Mahama ye. Burkina Faso lakana ko kɛlen bɛ kamanagan koba yɛrɛ kɔni bolo ka d'a kan ko ŋaradabasaw ani gouvernement tigilamɔgɔw olu kɔni ye lajɛrɛ min kɛ tile fila in na o lajɛrɛ k'u ma bɛn kelen ma fiyewu kɛra sababu ye Roch-Marc Christian Kabore kunnafoni dɔ de kunu o kunnafoni a y'a jira k'a fɔ ko a bɛna wele se halisa fɛn min n'o ye ŋaradabaw ka fara société civile kan k'u kana o ka sigiyɔrɔ kelen o ko an ŋaradabaw ye don min fɔ n'o ye sibiri nata ka taa kari nata la ko bɛn'o kɛ wulikajɔ la ka a ɲini k'a fɔ ko ka lakana ko bila sen kan société civile ko ni olu kɔni bɛ bɔ olu b'a yira de k'a fɔ o bɛɛ bɛ ka Faransi gɛn ka bɔ yen nka kunnafonidila minnu bɛ a ko kunna o tɛ ka se k'o fɔ n'o tɛ société civile kɔni sigilen bɛ min kan bi o y'a ye k'a fɔ ko Faransi bɛ ka jamana tiɲɛ nakun si tɛ force Barkhane na ko ka bɔ Burkina Faso ko k'a to ni min bɛ kɛ sa a ko nakun ye min ye o ye ka kɛlɛ kunbɛn ne olu bɛ yan ne o tɛ ka kɛ kɛlɛ ni kɛlɛ tɛ ka foyi olu nakun tɛ ka se ka foyi bɔ kɛlɛ la a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a ka ɲi u k'a ka ɲi ten ko u ka taa ka bɔ Burkina Faso. Nigeria o Kaduna kɛrɛnkɛrɛnnenya la hôtel dɔ kɛra yen kunun o hôtel kofɔlen ko Faransi lakanabaa dɔ taara ta o tɛgɛ ma ɲi o taara sɔrɔ o hôtel kɛrɛfɛ o kɛlen bɛ ka maramafɛn di dɔw ma o bɛ k'olu kalan marifa ci la kɛra sababu ye Kaduna ɲɛmaaw olu jiginna joona ka na ɲininkali kɛ nin kɛra kɛcogo jumɛn na o taara sɔrɔ Faransi sɔrɔdasi dɔw bɛ yen olu bɛ ka o kalan marifa ci ani marifa yɛrɛ lakika n'o ye kɛlɛkɛ marifa yɛrɛ o b'u bolo jalakili ye taara kosɛbɛ ka ɲɛsin Faransi ma nin n'a a ɲɔgɔnnaw la. Faransikaw ka kalafili n'o ye régionalisation ye o kɛra kunungo an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o ye Emmanuel Macron a ko a ɲɛyɔrɔ sara ka dɔgɔ bi kosɛbɛ Faransi taabolo la kalafili ni o yɛrɛ ka d'a kan ko jamana tun kan ka voter a fɛ o ko a ko tilara ale ni Marine Le Pen ni ɲɔgɔn cɛ bibi in na ko kalafili min bɛna kɛ san 2022 kɔnɔna na n'o ye président kalafili ye ko a laban ni Emmanuel Macron ma kunnadiya nin laban in na ko ale bicogo bɛ juguya ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen kan o la ko o kalafili ni jaabi di maa hakili la premier tour min kɛra o jaabi ko i b'a sɔrɔ maa caman ma sɔn ka voter o senfɛ nka ko min yirala kunungo ta kalafili la o yɛrɛ ka fɔ tiɲɛna maaw tɛ Emmanuel Macron ale fɛ. San'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an bɛ foli se Badara Sajaja Kulibali ma ka sanga a ka taali ma Bamakɔ taali kɛra sababa ye ka d'a kan ni i ye maa ci walima ni aw bɛnna fɛn min kan n'a kɛra o kɛcogo la jaabi ka fɔ i yɛrɛ ɲɛna o ye hɛrɛba ye an da tɛna don nin ko ninnu na Badara Sajaja kɔni karamɔgɔ min don tamaki t'a la waati bɛ n'a ko don bi kɔni ko a tigɛ bɛ kisɛ kan an bɛ fo sɔgɔmada in na a ka quartier Lafiyabugu an bɛ foli ani tanu lase aw ma ka fɔ aw ye ko minnu mako bɛ débat in na o k'an sɔrɔ débat groupe kan o débat groupe an bɛ hakilina yira ɲɔgɔn na ni ye kamanagankoba ye Zeguwa yan n'a fɔra k'a fɔ denmisɛnnin maa 200 olu kan ka baccalauréat kɛ k'olu bɛ taa ɲɔgɔn cɛ ala ka diɲɛ dogo don sɔgɔma ka taa bayi kɛ Kajulu nin ye kamanaganko dan ye an kɔni b'a sɛgɛsɛgɛ k'an bolo da ko kisɛ kan a bɛ yɔrɔ min n'ala sɔnna ma an tɛgɛ kun bɛna jɔ a la komi u ko bɛɛ lajɛlen politiki ye maaw bɛ bi Bamakɔ olu kɔni bɛ k'an ɲɛɲini kosɛbɛ walasa an ka se ka bɔ nin gɛlɛya in na don n'a nataw la an da bɛ se o ma kelen kelen ma k'o lase aw ma aw k'an bɛn hakɛto b'a la Sala Mamadu ni ye tiga ye min foli bɔra an kɔrɔkɛ ba yɔrɔ a n'an terikɛ Bakari Jara ko ka foli se Zeguwakaw bɛɛ ma ale bɛ Bamakɔ ko nka ko a hakili bɛ Zeguwa la kosɛbɛ
o kɛra ɲɔgɔn ye senfɛ weleli min senfɛ weleli min n'a ni commandant Jala ye ɲɔgɔn wele ka foli di ɲɔgɔn ma ka hakilina caman jira ɲɔgɔn na Bakari Jara ko k'a bɛ foli se Zeguwakaw ma wa ko a tɛmɛntun ale kana kan kana Zeguwa yan ka d'a kan ko a bɛ ko dɔw la Kajolo n'o don sera kɔni n b'a ladɔnniya k'a fɔ k'a kan kana tɛmɛ Zeguwa fɛ yan foliba o lasela aw ma sɔgɔmada in na aw k'an bɛn bi su in na ni courant ani sanji sɔnna hakɛto b'a la Salaha Mamadu